filɛbagaw ani an lajɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo ale tile 12 min ye février ye an bɛ ale kɔnɔna na sunkalo makɔnɔ ale fana tile 3 ye bi ye an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka sunkalo timɛko ɲuman jira an bɛɛ lajɛlen na sunkalo a ko kɔni a bɛ sɛnsɛn na ka na sa tile 28 o de bɛ an na ale cɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka timɛko ɲuman da ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada in na kunnafoni faama bɛna tali kɛ Côte d'Ivoire Coupe d'Afrique min banna ni kɔnɔwarikaw ka ndolatilaw n'u olu ye se sɔrɔ kunungo Nigeria sɛgɛ binkɛnɛmaw kan 2-1 maa min ye ko in bɛɛ lajɛlen kɛ Côte d'Ivoire fan fɛ banabaatɔ don nka a bɔra bana na ka se ka na se sɔrɔ ka di Côte d'Ivoire ma n'o ye Alaire Sébastien Alaire cancer sa salon bɛɛ k'o la ɲina ka na yɛlɛn ndolatan fosi t'o kɛ ni dusukolo tɛ ndolati kɛra cogo di maaw jɔyɔrɔ kɛra mun ye an bɛna o da aw tulo kan sɔgɔmada in na an yɛrɛ fɛ yan min ye an ka finitigiw ye u bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min ni a ko bɛ ka se sɔrɔ suko ani dugusajɛ cɛ sabula nin waati in na bamanciwale kɛbaw yɛrɛ y'u dafalen i ti dugu min kɔnɔ k'e y'o siraw labila i ti yɔrɔ min na k'e y'o kimɛliw kɛ an na ɲɛfɔli kɛ aw ye a bɛ se ka faamuyali kɛ Algérie a ma ɲɛ sɔrɔ ka don Mali o fan fɛ a taalen no nu fu bɔ fɔ Niger fanfɛla la a n'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw ye degun sɔrɔ Niger ta la Mali kɔni ye fu siri a ta la sabula drone olu tɛ wolomali kɛ ennemi ye kelen de ye kuma ti fɔ ale tulokɔrɔ maanifin tɛ k'a fɔ i jɔ i k'a kɛ tan n'ale wulila min kama n'o ye cible ye a bɛ taa o de nɔfɛ kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw fɛ yen tajiribɔ in a bɛna s'a kuncɛyɔrɔ la sa ko Tinubu bɛ bi sɔgɔmada in na ale tun bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ n'ale ka mɔgɔw tun ye kuputa don o tun bɛ kɛ cogo di ko ninnu ye yogorow de ye yogoro i bɛ yogoro dɔn wa u ma anw nun sɔgɔtɔ filɛ de quoi ko bɛ fɛnw n'i y'a filɛ dɔrɔn i b'a sinimani faamu quoi n'i y'a ye dɔrɔn i b'a faamu ko maa min ma n'i da tulo la a mara i tɛ se man di o la sɛbɛ la dɛ n'i ye suruku ye naji feere la min b'a kɔnɔ kɔlɔn kurun bɛ bolo o kan dɛ a y'a bila a y'a minɛ o y'a balalen ko ye dɛ bamananw ko ten a ye n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunyanfan b'i yɛrɛ bolo wa min ye sɛbokasa ye o tɛ bɔ sɛnogo nɔfɛ fiyewu Amara bi sɔgɔmada in na an ka sanu bɛ mun de ɲɛ an ye an bɛ k'an disi gosi ni sanu min ye a bɛna mun de ɲɛ an ye a bɛ ka mun de ɲɛ an ye a bɛ ka bɔ cogo di a kɔlɔlɔw ye mun ye dɔgɔkun 2 tɛmɛnen in na an y'a mɛn ko maninkalakaw fɛ yen dugu dɔ bɛ yen ko Kɔbaninda min ye sanu dingɛ ye a taara feere maaw ka maa 70 ɲɔgɔnna o de ni tora a la sanu a bɛ jamana in kɔnɔ sanu a bɛ bɔ jamana in kɔnɔ wa sanu a bɛ yuruku ka taa jamana in sira bɛɛ lajɛlen fɛ Amara a sira surun ye mun ye e ka anw ka sanu ta k'a lajɛ u yɛrɛ ko se la ko tɔni 6 k'an b'o de sɔrɔ nka min bɛ bɔ maa si t'a da dɔn damandaw sigilen don samana fan 14 sariya minnu sigilen don ko ka o bato o tɛ se ka kɛ n'i ye anw ka fan caman ta misali la an bɛ Keɲeba mara ta bi a sugu bɛɛ bɛ yen jamana kɛlen don ka yamaruya di minnu ma k'u k'u sigi ka sanu bɔ n'o ye niyɔrɔbatigiw ye olu b'u ka yɔrɔw kɔnɔna na nɛɛma ni lafiya ni diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ olu bolo n'i taara olu ka kogo kɔfɛ gɔngɔ tɔɔrɔ laɲini fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ minnu kan olu bɛ yen sisan siniwalakaw nana fara a ko kan ka bɔ fan wɛrɛw fɛ taa tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ Keɲeba bilalen don tan cogo in na maa si tɛ i da dɔn a la fanga ka ciden minnu bɛ yen n'olu fana bɛ taa olu fana bɛ t'u ka sariyanin sigi k'u tani minɛ k'a bila u kun ka na minnu fana bɛ yen k'olu ye duguladenw ka kow ye a mɛri fara
a tɔ bɛɛ lajɛlen kan ani duguladenw yɛrɛ ka jɛkulu olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ta ɲini n'i ye an ka jamana fan caman ta finitigi minnu bɛ baara kɛ pankurutigi kɛnɛw la u ko ala ka n'i ci sanu min bɛ tɛmɛ pankuru fɛ n'i y'i ni da o kan don o don i ka baara bannen o tuma niyɔrɔbatigi dɔw bɛ anw ka jamana kɔnɔ minnu sago bɛ halisa anw ka jamana na anw tɛ se ka min faamu sariya kuraw sigira ko yaasa anw ka se k'an ka sanu tɔpɔtɔ k'a don bɛrɛ la o sariya bɛna bato don jumɛn walima o batoli bɛna kɛ cogo di nagakɔrɔmɔgɔw tɔɔrɔlen duguladenw tɔɔrɔlen forow tiɲɛnen baarakɛyɔrɔw tiɲɛnen jijɔyɔrɔw tiɲɛnen jitɔyɔrɔw tiɲɛnen maaw ka laada yɔrɔw bɛɛ lajɛlen halakilen don u tɔgɔ la k'a sɔrɔ u yɛrɛ tɛ foyi kalama a la maire t'a kalama préfet t'a kalama sous-préfet t'a kalama gouverneur t'a kalama sabula sariya tɛ du fɛ u t'a sɛbɛn di u ti maa yamariya minnu bɛ maa yamariya ko o ye ministre de l'environnement ani ministre mini ye n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na n'i y'a sen n'i ma farati i bɛ taa bin maire kan i bɛ taa bin préfet kan i bɛ taa bin juge kan i bɛ taa bin mɔgɔw kan nka togodalamaw dugu minnu bɛ yen ni sanu bɛ bɔ a yɔrɔw la u k'u hakili sigi gouvernement ye fɛɛrɛ min tigɛ a ka don ba la a mara n'anw ko k'an bɛna wari sigi sen kan n'i ye diɲɛ magoba fɛn fɛn lamɛn bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko ni sanu b'a bolo a bɛ se k'a ka wari dilan jamana saba in mana fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka wari dilan nka anw ni yɔrɔ bɛna kɛ mun y'a la anw ka sanu ko bɛ cogo min bi taa artisanat sanu garamu kelen tɛ se k'a sɔrɔ mɔgɔ bolo ye maa minnu bɛ yen k'olu bɛ sanu dilan kɛ n'o ye comptoir tigiw ye olu tɛ yen arafinɛri min sigilen don Mali la sanu bɛ cɛ ka bɔ mɔgɔ si tɛ tɛmɛ yen fɛ n'i taara pankurutigi yɔrɔ na maɲamako don bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ɲɛ wagalen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanu bɛ ka bɔ jamana ɲɛmaaw aw ye sariya ta n'a b'a fɛ an ka k'an yɛrɛ ye a y'an ka sanuko don bɛrɛ la a k'a sariya bato CNT maaw a ye code minier kura ta a y'a kuma kɛ ka dama ta ka bala ta k'a lase bɛɛ lajɛlen ma a y'a lawaleyali baaraw fana yira an na an k'a lajɛ sanu bɛna mun ladon an kun n'an ko an bɔra CEDEAO la an jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye a la walima an bɛna to k'an sigi k'a lajɛ de sanu tɛ foyi ye an ye a b'an bolo a tɔgɔ la dɔrɔn fɛɛrɛ minnu tigɛra a ka lajɛ nɔn tɛ an bɛ yɔrɔ min bi an ka sanu kɔni kɛlen don dɔrɔn an ɲɛ b'a la wa a nafa o ka dɔgɔ sɛbɛn kura taara a lawaleyali a ɲɛfɔli a n'a baaraw ndamandaw bɛna don bɛrɛ la cogo di nin bɛɛ ka lajɛ nɔn tɛ n'i ye sanu baarakɛlaw ta n'i ye sanu fun ta a lajɛ kɛ jɛkuluba min yɛrɛ sigilen don Mali yɛrɛ kɔnɔna na k'o ka sanuko ɲɛnabɔ ni o y'u ka chambre de mine ye o jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na Amara tɔn ka mandat banna a mɛnna maa b'a kunna depuis diɲɛ bisimila a tɛ sɔn ka wuli taa tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ olu jɛkulu bɛ se ka mun de ɲɛnabɔ tɛ se ka fosi ɲɛnabɔ sariya min nana u k'a lajɛ u k'a ɲɛfɔ maaw k'a faamu CNT Asani Sidibe a ye wuli k'aw jɔ aw de ko sariya in ka ɲi an k'a lajɛ n'o tɛ bi n'an ma farati don dɔ la an tɛ foro sɔrɔ an tɛ togoda sɔrɔ an tɛ laadalakɛyɔrɔ sɔrɔ hali ji ɲuman a tɛ sɔrɔ bi Chinois kɛlen don ka na yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ u bɛ ka dugu Mali fan bɛɛ minɛ maa si tɛ ka foyi f'u ɲɛna u b'a fɔ ko sɛbɛn dir'u ma Bamako de wa n'i ma farati i bɛ taa bi togodala maire kan i bɛ taa bi gouverneur kan i bɛ taa bi sous-préfet kan u m'a min u m'a bɔ sɛbɛn bɛ bɔ Bamako de ka taa u bɛ to ka baara kɛ yɔrɔ minnu bɛ yira n'i yɛrɛ y'a ko ye maɲumako don quoi n kɔni bɛ min fɔ gouvernement ye ministre min bɛ sanuko ni dugujukɔrɔ nafa kunna a ka bɔ a ka taa Keɲeba lajɛ n'a sera Keɲeba n'a ye min ye a b'a faamu a tɔgɔlamaw bɛ ka taa tiɲɛni min kɛ Keɲeba a ka t'o lajɛ ji foyi tɛ bi Keɲeba min bɛ se ka min n'i ma farati a b'i faga yɛrɛ wa minnu bɛ yen k'olu bɛ sanu bɔ ni fɛn na o yɛrɛ n'u ka jiw de bɛ taa désordre dan o de ye Keɲeba ye bi désordre ordre kelen a tɛ yen bɛɛ bɛ k'i ka nafa de ɲini donc gouvernement k'a lajɛ Keɲeba de ye a misaliba ye parce que ndamatigiw bɛ yen société baw bɛ yen
kere tigiw bɛ yen chinois bɛ yen duguw kɔni bɛ ka halaki ba bɛ ka tiɲɛ ji bɛ ka tiɲɛ jɛgɛ bɛ ka tiɲɛ n'i ma farati ka kɛɲɛba jɛgɛ dun i ye poison dun sira kɔni tɛ i bɛ taa kɛɲɛba i bɛ kulu walaw siri i fari la de ka taa n'o tɛ e bɛ se yan a ma kɛ kamiyɔnbaw ka kaburu don yan sira fosi tɛ yen wa ɲɛ b'a usine batigi fɛn fɛn la a bɛɛ ni avion de bɛ taa yen a bɛɛ ni avion de bɛ taa wa pankuru jigikɛnɛ b'u ka sanu bɔyɔrɔ bɛɛ la don o don u bɛ tubabukan ba fɔ la an da la a ɲɛna an ye di gouvernement ma mais foyi transition ministre a lajɛ i ka taa kɛɲɛba degun bɛ yen sɛgɛn bɛ yen maaw a ye t'u ɲininka a ka a lajɛ baaraw bɛ ka kɛ cogo di minnu bɛ ka taa sanu bɔ u y'a sɛbɛn bɔ min jɔnni y'a d'u ma papiye caman bɛ mɔgɔ caman bolo bi dɛ maningalakaw tun tɛna ɲɔgɔn fa ka ban fu ni kɔsɛbɛ na u yɛrɛ ma hakili faamuya kɛ ka bɛn kɛ k'a dɔn k'a fɔ sanu ye fɛn a bɛ ban narena dugu minnu filɛ nin ye kuremale sira la a bɛɛ mankan sanubɔlaw sigilen mɛriw olu ta ye kɔnkɔnkɔnya ko la i bɛ taa bago ma fu amara bita an b'o jɔya sanuko la an k'an jija an ka sanu ka kɛ an ta ye sariya kura min bɔra a ka se ka kɛ k'an nafa a ka ɲɛfɔ an k'a faamu bɛɛ lajɛlen ka don a kɔnɔ pour que maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ sanu bɛna mun ye an ye n'o tɛ an bɔtɔ min filɛ siraw la nin an laban an bolo b'a jɛ Côte d'Ivoire an b'a f'u ma fɔlɔ n k'u félicitation min ye Côte d'Ivoire ye an b'a fɔ n k'a félicitation u ka samaw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ amara ni den bangera bamanan u b'a fɔ k'a ala k'a kɛ sita ye o kɔrɔ ala k'a kɛ den ɲɛnɛma ye den a bɛ den fa ni ba de la dusukolo ni barika u b'aw bɔ ɲɔgɔn na dugawu kɔni ye fa ye nka barika ye ba ye Côte d'Ivoire ntolacilaw ne m'a f'u bɛ se balontan na dɛ m'a f'u bɛ se fɛnɛ nka u ye dusukolo min yira k'a daminɛ u ni Sénégal la ka Mali da u kan ka Congo da u kan ka Nigeria fara a kan surɔ hali n'u tɛ se balontan na dusu kɔni b'u la wa o dusu in o de b'anw ka aigliw jɛ an mara diɲɛ balontan fan bɛɛ lajɛlen na namara ni yuruguyurugu b'a la nka hakɛ min bɛ anw ta la o de tɛ tɔ si la Coupe d'Afrique banna n'i ye finale yɛrɛ kɛcogo ye ka nin ye k'a fɔ ko nin Coupe d'Afrique in tɛmɛna anw ma se ka ni ne tun y'anw ka Coupe d'Afrique ye parce que équipe ba bɛɛ buruna a bɛɛ mais n'i ye so jɔ ni Super ta la a bɛ firi don ballon bɛ taa anw fɛ yan wa minnu bɛ ballontan ko kunna anw fɛ yan olu bɛ balo ballontan na de olu ka wari ti don ballontan na ballontan wari de b'olu balo ballontan wari min kan ka taa fa minnu fɛ o si tɛ don o la denmisɛnninw ka ballontan o ka labɛn duguma an ka se ka centre ɲɛnamaw ni fɛnw sɔrɔ Sénégal bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ Mauritanie y'a daminɛ sisan Côte d'Ivoire b'a la a mɛnna e m'a ye investissement ni fɛn ninnu n ko Ivoirien de don Nene Dorgelès n'o a tɔw Ivoirien de don centre ko de y'u se an fɛ yan anw bɛ dɛsɛ cogo di Salif Keita ala ka hinɛ a la a ye min fɔ an bɛ dɛsɛ k'o kɛ cogo di ka joueur ɲɛnamaw sɔrɔ Mali championnat bɛ taa a joueur kelen tɛ ta équipe nationale la nafa jumɛn de b'a la u ka fédération ko in fana ɲɛ lajɛ dɔ kɛra ten gouvernement k'a jɔ a jɔyɔrɔ la fédération ko in na parce que wari min bɛ don yen ko ka ballontan yiriwa a tɛ se ka don ballontan na dɛ a bɛ ka mɔgɔw de yiriwa a ka sɛgɛsɛgɛ kan ni bilan kɔni Mali kana ɲɛ tugun a kan dɛ ou bien an ka bɔ a la n'an b'a fɛ ka taa ɲɛ de an ka bɔ a la mais amara an bɛ fɛn kelen fana fɔ bɛɛ kɛra fɛn bɛɛ dɔnbaga ye Mali la ballontan mana wuli politique mana wuli kungo wɛrɛ mana wuli fɛn o fɛn bɛɛ da bɛ fɛn bɛɛ la bɔlɔlɔ i b'a fɔ a b'anw dɔrɔn de fɛ yan anw de dɛsɛra ka bɔlɔlɔ ta ka an mago ɲɛ a la ka mɔgɔw mago ɲɛ ka bilasiraliw kɛ ka tilenniw kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ mɔgɔw ye i bɛ mun y'anw ka bɔlɔlɔ kan fɛn min tɛ maa si nafa f'a bɛ k'i ɲɛna kuma dɔ la ko est ce que sɛbɛ bɛ mɔgɔw mago ɲɛ n ma bila maa la dɛ mais n'i y'an ka bɔlɔlɔ ta k'a lajɛ sɛbɛkɛla min b'a kan a man ca dɛ
fa be kira kuma la est-ce que ni sebe ke be nye soro malla depuis ça andamine u taw jo dem sonu wa ko to so ko bina chorégraphie ke premier trimestre chorégraphie be ke deuxième trimestre avec ke troisième trimestre avec ke sans be de bla do ni tegara ni fona o résultat ta bo mun la ko be ke nyuma yi télévision so ba rebe ko o ko singoroma tondo no de fi na kuma damne na ni mama yi da clone abi da sebela parce que clone ti ta sebe ko mais bi sebe de ke ka clone la be no fo ya kuma chama ngo nyogolombo nyogolon anyana bara langolon te mais ma langolon ti se ka nyogolombo iti sabada ay gima national no yini nga no bunu ka nyogolon la be mi nga reciter la Côte d'Ivoire Coupe d'Afrique bana kunu evre kalo tleta anikele mi Côte d'Ivoire ye ay sesoro fla anikele balontain akume Côte d'Ivoire ale ni Nigeria de ni ɲɔgɔn balontan bani baro ka fɔ ni ŋɔni kɛra u be jɔyɔrɔw di u y'a yira k'a fɔ ko min ye Nigeria jalatigi ye William Strauss Ekong ko ale kɛra meilleur joueur ye k'a fɔ mɔgɔw ye trophée de ale ma ale de bɛna bila Sadio Mane nɔ na Sadio Mane min kun kɛra meilleur ye wa n'i y'a jateminɛ fana k'a fɔ Super Eagles n'o ye Nigeria ye olu ka jalatigi don kɔfɛmaa don n'o ye défenseur ye wa a n'a ka kɔfɛmaaya bɛɛ a ye 30 don dɛ balontan in kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ fana k'a fɔ Nigeria ka poule la ani demi-finale la ale ye 10 don ani finale yɛrɛ fana na a ye 10 don maa min don a jɔyɔrɔ ka bon o de la u y'ale ta k'ale kɛ Coupe d'Afrique meilleur joueur ye trophée tɔ minnu dira sa o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu jɔyɔrɔ bonyana u b'a fɔ ma ko soulier d'or meilleur n'o ye meilleur buteur ye o dira Cap Vert fana jalatigi ma Guinée équatoriale jalatigi sa kɛ Cap Vert do Emilio Nunze ale ye 5 buts do Guinée équatoriale ka de do olu ka capitaine do u ye o de ale ma ale fana kɔfɛ sa maa min kɛra n'o ye ale ye 5 de do min ye angolais ka Gelson Dalaye o ye 4 do Égypte fana joueur dɔ bɛ n'o ye Nantes n'a bɛ jouer Nantes Mostafa Mohamed ale ye 4 do donc min ye Cap Vert capitaine ye Guinée équatoriale capitaine Guinée équatoriale capitaine baluku do dɛ a fana ye défenseur de o k'a cɛli 5 de do a cɛ kun a cɛ sura a kun cɛ ɲɛna dɛ a ye dileki ɲuman don sura dɛ a y'i pa a y'i sɛbɛkɔrɔ pare ka buguloni bɛɛ don a tulo la min ye fɛn ye sa meilleur gardien ye o dira Cap Vert tiro bit la kɛ Cap Vert ka cɛ tɔgɔ ye di ale de ma penalty 4 minɛ yan Afrique du Sud ta ale o de William Sia o ni Cap Vert ka jouer la penalty 4 minɛ ale de kɛra meilleur gardien ye ko a ye min kɛ nin ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fiyewu yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ ka penalty la ka 4 minɛ u y'ale fana ka jɔnjɔn di a ma o kɔfɛ sa min ye Côte d'Ivoire kaw ye u ka Simon Andengra san 22 ko kunun dulaci la ko ale kɛra homme du match ye wa denmisɛnnin mun don ale de fana kɛra meilleur révélation jeune joueur meilleur jeune joueur ale kɛra o fana ye donc denmisɛnnin kunda ndulaci bɛɛ lajɛlen la ale de kɛra ɲɛnɛma ye ale de denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen dan denmisɛnnin fitininw bɛɛ lajɛlen dan ndulaci in na wa min ye kunun ndulatan fana ye a kɛra o fana cɛbɔ ye u ma dan o ma koyi u ye ji da ko caman sɛnɛ kan min ye Côte d'Ivoire u ka dege karamɔgɔ Emer Faye ale fana kɛra dege karamɔgɔ bɛɛ la ɲuman ye sabula ko kabini a ye Côte d'Ivoire ta match 4 seko 4 est-ce que a m'a bɛɛ kɛ 2-1 fana kɛra Sénégal ta ye donc u y'ale kɛ meilleur entraîneur ye nin ye Coupe d'Afrique kɔni bannen min ye Marocaw drapeau dir'olu ma surɔ ne ko Guinée Bissau président ale tun bɛ mun de la kɛnɛ in kan ye et puis k'a fɔ mɔgɔ ninnu ma ye dɛ u taara jɔ npiyɛw cɛla ye tɔw Alassane n'a muso jɔlen don FIFA ni fɛn mɔgɔw kɛrɛfɛ u taara ale bila fo kɔnɔ k'u cɛ wa a yogorolama de tun b'u cɛla ye maa ka t'i ta yɔrɔ la sa
ali ta ko président a bɛ mɔgɔw cɛla i ko fɛ ni bɛ mun de ɲɛ o bɛ ale kun taara Alassane dɛmɛ de aya Coupe d'Afrique banna an fana ka maaw k'a lajɛ sa u ka sɛbɛnsen dɔ ta Amara n'an bɔra Coupe d'Afrique la Mali wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état-major ye sibirido kalo tile 10 y'a yira k'a fɔ ko min ye dugujukɔrɔmugu dɔ kɔni ye ko an ka finitigiw yɛlɛl'u ka manjakukaw fɛ yen u kun taatɔ don manjakuyi Tomiya mara la ka taa olu ka sugu lakana u y'a yira k'a fɔ ko faamaw kɔni ko u ye u jɔ u jɔyɔrɔ la ko in na mais min ye waleya in ye Amara a gɛlɛyara kosɛbɛ parce que a bɛn'a fɔ an ka finitigi dɔw ni tora ko senfɛ dugujukɔrɔmugu don min ye finitigiw ka ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ k'u ye maaw bila ka taa teliyara ani pankuru yaasa ka se ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi baaraw ko olu kɛ u ko fan wɛrɛ fɛ u ka communiqué kɔnɔna na min ye Menakakaw ye an na tila k'an da don o la wolomasiri tabaw y'a yira k'a fɔ ko kilomɛtiri 60 yanni Menaka cɛ Bamanciwale kɛbaw k'olu kun kɛlen don ka ŋɔnɔbɔ nka ko o kɔni k'u ye se sɔrɔ o la min ye chef d'état-major général ye sa ko k'a bɛ foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin finitigiw ma k'u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la yaasa ka kɛlɛ kɛ min ye Mali finitigiw ye k'u jɔ o jɔyɔrɔ la sa u y'a yira k'a fɔ ko waati min ye jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ waati daminɛni ye ko n'o y'a sɔrɔ fɛn caman tun bɛ a la ko sanuko kɛlɛ fana tun bɛ a la ko sabula sanubɔyɔrɔ caman tun bɛ jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ minnu tun bɛ Bamanciwale ni Jugawale kɛbaw bolo ko ni Kidali ni a laminitaw ni Mali finitigiw ye wuli ka jɔ kɛ o la k'o sɔrɔ ka tila ka fara Tesaltitaw kan ko kunasini ko min ye Gao mara la Intelit sanubɔyɔrɔba min bɛ yen ko armée ye o minɛ fana k'o fana don a nagakɔrɔ ni ale armée tɛ cɛ o cɛ ko ni sen sera o yɔrɔ in na ye k'i ta fila ni cɛ tigɛ Intelit ye dugu ye dugu min ye Bamanciwale kɛbaw ni Jugawale kɛbaw ani diɲɛ maa wɛrɛw olu kun taalen no yen ta ka kɛ u ka sanubɔyɔrɔ ye sanubɔyɔrɔ min Amara yaasa ye kana k'i bɛna sanu bɔ i bɛ 100 di n'i ye sanu bɔ tilancɛ bɛ d'i ma tilancɛ bɛ di olu ma wa n'i ka sanu cayara fana o tɛ d'i ma dɛ o tɛ tilan fana o de tun sigilen don Intelit Gao kɛrɛfɛla la armée a ye yen de minɛ samedi don a kɛlɛ ma nɔgɔya o de bannen kɔfɛ sa sɛma maa caciribɔla ninnu ko olu ye duguw sigiyɔrɔw bila k'olu kun yɛlɛn ka yɔrɔ minnu minɛ ko ka aw yɛrɛ tɛ yɔrɔ minnu na yɛrɛ k'olu ye siraw bila k'olu ye ko yaasa mɔgɔw ka se ka lafiya a yɛrɛ tɛ yan wa u b'a sɛbɛn a bɛ jukɔrɔ ko Kidali a ka maa kelen tɛ Kidali au moins adamaden n'i bɛ ko o ko kɛ tiɲɛ fɔ aw b'a dɔn aw tɛ Kidali aw bɛ se ka cogo di ka bataki sɛbɛn k'a sɛbɛn jukɔrɔ la ko Kidali depuis ye maa man ka da aw dalakan yɛrɛ la yɛrɛ wa u bolo u y'o ta k'o di diɲɛ kunnafonidilaw ma sa olu yɛrɛ bolo ko ninnu de ye siraw bila ko ka fɛnw kɛ armée ye gosili de da u kan fɛn fɛn tun bɛ katigɛla la sanubɔyɔrɔ in na ye e ko maa bɔra a la de nka ma bɔ a la o donc Intelit ale sanubɔyɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko yaasa i ka se ka se Amara fo ni armée ka autorisation b'i bolo wa armée tɛna mɔgɔ autoriser gouvernement de bɛna baara kɛ yaasa ye sanubɔyɔrɔ in ale fana ka don min ye général de brigade Keba Sangare ale bɛ munumunu salo la Mali kɔrɔnfɛ yan fanw fɛ kɛlɛdaga fɛn fɛn bɛ yen Gawokaw fɛ yen a ko sɔrɔdasiw ma ko sɔrɔdasi o sɔrɔdasi ni olu tun ye deuxième classe ye n'u sen yera kɛlɛ la kɛlɛ mun daminɛna Berkaw fɛ ka taa kun cɛ Kidali ni Aguelok ko sɔrɔdasi fɛn fɛn tun b'a la n'o tun ye deuxième classe ye k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ première classe ye ko wa ko o jalaw o bɛna di u bɛɛ lajɛlen ma o nisɔndiyaba de kɔnɔna na an ka finitigiw wulila sa ka patrouille daminɛ Gao n'a lamini bɛɛ lajɛlen la sabula Keba ye laseli kɛ k'a to kanfirinw de kɔnɔ Gao o de senfɛ dɔw taara jan da u ɲɛ o jan in de dalen Amara yangadi ye dɛ Menaka sira la Bamanciwale kɛbaw u y'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 18 bɛ se kuma min na 19 masuruna na o y'a sɔrɔ maa tun bɛ yen n'o kun kɛlen don ka jan in da u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la kɛlɛkɛminɛn caman k'o minɛ ani pick-up min ye motow ye ka taa se u ka bololafɛnw caman ma u bɛ kunnafoniw di ni min ye armée y'i bolo da nin bɛɛ lajɛlen kan Menaka sira la
u tun b'a ka taa ni doniw de ye ka taa minɛnw di Menakakaw ma n'o ye balo ye o balo de dili senfɛ sa u ye nin kɛ wa ko k'a daminɛ o waati la a mara fo sɔgɔmada in na min ye finitigiw ye Menaka Gawo u y'a kɛ sens interdit ye bɛɛ la ni sema ko k'ale ye sira bila a y'a bila Ala de kama a y'a bila Ala kama o Menaka kelen in kɔnɔna fana na kunu u ka kin dɔ bɛ yen ko Dar-Salam alimami dɔ u taara bio ka n'a amara u ye muru kɛ ka alimami sɔgɔ fo siɲɛ 2 u y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la bolola wari min tun b'a bolo a n'a ka telefɔni bamaciwale n'u ka walekɛlaw taara ni o ye kibaruyaw fana b'a jira k'a fɔ ko sewarekaw fɛ yen ko kunun ko kamalen dɔ a si bɛ san 20 ɲɔgɔnna san 25 ka taa se san 30 ma k'ale su fana taara ye sira u ka gari kɛrɛfɛla la min ye TP o kuru kɔfɛla la u y'a jira k'a fɔ ko kisɛ kɔni k'u y'o ci a ɲɛ de la koyi a dalen de kɔni tora ye min ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko mécanicien don k'a tun bɛ mécanicien baara de kɛ ka kɛ ni a donfiniw ye n'i y'o olu lajɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na min ye Seware ɲɛmaaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko u bɛna lajɛ k'a ko to sɔrɔ gendarmelakaw bolo yaasa ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen politique nationale n'o o ye politique nationale de sécurité nationale ye sa o baaraw bɛ senna kulubakaw fɛ yen tile 5 ɲɔgɔnna baara u y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔw nana ka bɔ Mali fan bɛɛ fɛ yaasa ka se ka nin baara in larawuli ko ɲɛmaaya bɛ maa min bolo sa o ye général Yamusa Kamara ye ale min yɛrɛ bɛ sécurité nationale sécurité kunna n'o sigilen no kulubakaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko baara min kɛlen filɛ nin ye a kan k'a to maliyɛnw ni malidenw olu yɛrɛ ka se k'u da don u ka lakanako la fɛɛrɛ ni dabaliw ka sigi duguw ni togodaw bɛɛ lajɛlen na lakana ale ka don bɛrɛ la min ye cɛsiri ni ɲɛɲini minnu kan ka kɛ kibaruya ducogo ɲuman polisilakaw olu ka se ka dɔ fara olu kan ani ka dɔ fara gendarmelakaw ni protection civile maaw ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se eaux et forêts ma ko nin bɛɛ lajɛlen baara kɔni kan ka kɛ yaasa ka don bɛrɛ la ka kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min filɛ nin ye sa n'o o ye politique de sécurité nationale ye k'u bɛna n'a da yira jamanakuntigi la a ka sɔrɔ ka tɛgɛnɔ bila yaasa baara ka se ka kɛ ni a ye Yamusa Kamara kɔni ye maaw fo maa minnu nana nin kɛnɛ in kan ka na nin baara in kɛ yaasa maliden bɛɛ lajɛlen da ka se ka don a kuma na a y'a jira fana k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma ko ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la ni nin sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen in ye dɔ bɛ bɔ an ka degun na an ka sigidaw ni an ka togodaw bɛɛ lajɛlen na Sikasokaw fɛ yen min ye usine belebele ye o bɛna jɔ ye yaasa ka se ka ciment dilan ko san o san ni usine kɔni ban an ka laadala dɔnniw ye dugutigiw kintigiw min ye alimamiw ye ka taa se masakɛw ma masakɛdenw masakɛ musow ni masakɛw bɛɛ lajɛlen ka taa se fo maa 400 ɲɔgɔnna ma olu bɛ lajɛ la Bamakɔ kɔnɔna na tile 2 lajɛ in a sababuya bɔra maa min yɔrɔ o ye professeur Mamadu Babu Ɲang ye ale min yɛrɛ ye jinamori baarakɛlaba ye an ka jamana kɔnɔ min ye dɔnko fana ye o bɛ a la n'o ye laadala dɔnko ye ko jɛrɛ in kɛ kun ye min ye ni maa mafalen minnu bɔra diɲɛ fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ani farafinna kɔnɔna na u ka se ka na ka n'u bolo don bɛɛ ni kereya o ɲinini na yan fana min ye Babu ye a ye yɔrɔ jɔ yɔrɔ min bɛna na kɛ u ka siège ye n'o bɛ to Mali kɔnɔ yan san o san ni laadalatigi ninnu sa u bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ yan yaasa ka se ka hakilinaw di baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min kɔkan kibaruyaw nasiraw la Nizɛrikaw fɛ yen ko marafa kɛlɛkɛminan sonzoli a n'a camanba ko kɔni taara ye yɔrɔ dɔ la min ye Bazum ka maaw ko olu kun kɛlen don k'o mara o yɔrɔ la sɛgɛsɛgɛliw ni larawuliw olu kɔni bɛ senna yaasa ka se k'a dɔn k'a fɔ nin ko sera ka kɛ cogo min na kuma tɛ nin waati in na Niger kɔni kɛlen don ka wuli k'i kɛlɛkɛ fari da kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni babancawale n'u ka walekɛbaw ye sigana o ka bɔ kow bɛɛ lajɛlen na Senegal gɛlɛya ko hukumu kɔnɔna na Senegalikaw bɛ wuli ka jɔ la ko n'Ala sɔnna ma nin kalo in février kalo in kɔnɔna na juma nata k'u na bɔliba kɛ k'a jira Macky Sall la k'a fɔ k'a ta t'u ka jamana ye o ko hukumu kɔnɔna na sa min ye CEDEAO ɲɛmaa ye n'o ye Bola Tinubu ye ale yɛrɛ kan ka se Senegal bi ani Macky Sall kan ka ɲɔgɔn masala France ministre des affaires étrangères taara ye bɛɛ bɛ k'i ta fɔ sa Amara ninnu bɛ maa ɲini Gabon filɛ cogo min u bɛna nin fana kɛ ten Macky tɛ se tuguni u bɛ labɛn dɔrɔn de la dɔrɔn ɛlɛ ni kani solo sala ta Brice Oligui ɲɔgɔnna dɔ bɛ bɔ kɔfɛ dɔrɔn ka sin ka na i sigi sɔgɔmada joona fɛ ten télé la k'a fɔ ko nin y'a ko bannen ye Macky fana n'a ka denbaya bɛ bila kɛrɛfɛ fosi tɛ k'u la n'a ka don u bɛ bɔ ka taa yɔrɔ mun ka d'u ye maa b'a dɔn yɛrɛ ni Tinubu taalen don a f'a ɲɛna bɔ yɔrɔ b'an bolo i sen bɔ nin ko in na
sonde ni da ke to yo embargo te sera o bolo de muna uti Sénégal embargo ni coup d'état de Sénégalais re mi ngene ni tekere élection campagne dans le dos ka foko élection borama akela koni wolofo wulle no ku jala be ku jida ko yalama Mali konna na komi e dungo juganu yuruku ko kera an nga faso chakeda barakala o tabulo wa nyiningali mega ke maufe mamunu nule ma falo nye nube jatemino ka nga jamana kono ko shuani ko yalama ko abnana do Mali fonctionnaire joli de la wa ko ma jume me se ga famu ka donga fo ko Mali be wuli ga joni chestre mina bi ko yalama ko ga oboloda o hukumu kelen konna na ma ka soro Mali konna na ministre ka barakero la ministre na ka mogo uluka barata baram kanga ke uluka o yurugu ke fo ministre senga ko ka tlaga ko ka sega ko la ko makanga yere nyininga ko wa ko yentere yendron tere ko ni yanga baraka daw ta minye faso ka chakela uye uba suma ka laje uyere be mun soro ala ni tara baraka dala ni mi bolo duiku ni tara musaka kola itara sebengola itara tio chila Mali chakeda ula ko odila ko mabi yere nyininga ko yela ko suyane ni yuruku kwa donente Mali faso chagada bawo ulu barakalaw joli de la wa ko wa kwa bete kelengele be ulu e ladiru ye ko nga kulu seka ye ma to chela Burkina kaw ya yira ka fo Mali Burkina Niger minye Abdurrahman Chaniye akoko na alama ko reke ko ni jamana saba ko buna na utogola wari sigi senga ko nu yo ke ko oyu bole colonisation na peu ubeke uyere ye ko abeke wati jume akoka tseka ke alaye ko fo kabna na kega futo ko o shiti seka fo ni wati na folo sabula ale kelente jamana kuntigi ya kola Asimi bala Ibrahim bala alere bala akoni baraw ulube sena ya seka togola na folo no e mona ko sigi senga Sénégal kaw ubeka jida ko do Sénégal de amara ko eske ko armée tena na ken ko solution ko parce ko Macky Sall re de la ka fo ka la sel do sefe ko ni u politique mo dama ma nyala ko ma wara o sigire no munye bula ko ni yae ka fo ni wati na Macky Sall ka mawbe ka boko bla bololo sraka ko katla ka bololo tiga maula katla ka kuma Yakuba ya ko ali Macky Sall ko sora sifini mun do flela na le ka yira mo la ka re ka mawde ake ko do labene do ko wa ko Sénégal kaw ko ko na Sénégal kaw ku kanga wuli ku joko ku chesri mi nye dien ani farafina demunu be dien fantama fe nulu be joro bawla uluko ko Sénégal ka jija yasa mi ye nin ko nya ka tige dayen wana mi ye Sénégalais aka sega bonu ko ina Niger ale ni Algérie dancela Niger finitigi segi o faturae ani dugula denkele uya yira ka fo ko ni waliya in koni ka bi ni ngana ke na fo munumunu salore do ko Algérie ni wati laban na kunya la jakabe do Mali ka fanfɛ nga Mali kele no ka fɛrɛ ni dabali munun sigi senga ale ti tandi ko yala man Niger retna na o ɲɔgɔna kɛ wa ko nonte ko jami be wuli ka jɔ min be bamanci wale ni ɲuga wale kɛba munu kidali kele wati n'u y'u kuru wasa ka do Algérie fe k'a be kulu de sugubɛ kulu la do dɔɔni k'a ka sɔrdasi dɔw bila olu senkɔrɔ Mali du ko tɛ ka ɲinini yɛrɛ ka faamuyali kɛ a ko la ko ni o y'u ye dɔrɔn o b'u gosi ko Niger kan ka o ɲɔgɔna de kɛ yasa ka se ka sɔrɔdasiw tanga ko wa ko Algérie be nin baara in na a mɛnna k'u y'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ se ka don bɛr fɛ ko armée kɛlen no ka yen yɛrɛ labɛn kosɛbɛ wa kidali sira in fana fɛ ani fan wɛrɛw fɛ k'o de la k'u taara munumunu fo Niger fanfɛla la k'a lajɛ u bɛ se ka yen sɔgɔ cogo min na ko ka na ko nka ko Niger sɔrɔdasiw tun sigilen tɛ n'u ye sabula u bolo u ka munumunu salo man ca olu fan fɛ o de la bi ko Mali kɛlen no ka fɛɛrɛ min tigɛ k'a ni a dɛmɛbaa jɛkulu fɛ k'u k'a ko to senna ko yaasa Algérie a kana se ka se foyi sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛna kidali ko in ko ka o lajɛ k'o kɛ ko wɛrɛ ye Niger a ko ko min ye doni minnu bɛ ta sa n'o o ye donibata avion ye sa mun bɛ bɔ Nigeria ka n'aw fɛ yen a marakulu kana s'u fɛ yen tuguni vol commerciaux ka bɔ Nigeria ka na Niger k'u jɛra a kɔ ko k'a jɔ pewu Kongokaw olu fɛ yen e ko olu kɛlen tɛ k'a kɛ Faransi kasa bɛ maa la ka giro ka sa wa ko u ka dugu dɔ bɛ ko Goma Faransi lasigiden ka sigiyɔrɔ bɛ k'u y'o yen da walo Kɔdiwarikaw olu minnu fana bɛ ko u y'olu ka mobili dɔw kari Côte d'Ivoire yɛrɛ ambassadeur min bɛ Congo kɔnɔna na ale kungo ko kunungo final
k'u bɛ maaw wele ko ka to o lajɛ k'u b'u sigi k'o filɛ ale y'o bɔ a ma k'a ɲini kɔrɔwarikaw fɛ sa minnu bɛ Kongo kɔnɔna na k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u yɛrɛ minɛ k'u yɛrɛ senbɔ ko caman na Kongokaw k'u fujinenen don nin waati na ka da maaw ka maa minnu bɛ n'olu bɛ Faransi kɔkɔrɔma don ko kuma tɛ ko Côte d'Ivoire kɔni o ye min kɛ u la Coupe d'Afrique in na k'u m'o dayɔrɔ sɔrɔ u fari la hali bi o de la u ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko min ye CAF ye ko n'a ye fɛn fɛn kɔni sigi sen kan ka kɛɲɛ ni waleya min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na ko Congo RD Congo ale sen tɛna na ye o la tuguni halisa u y'a jira k'a fɔ ko min ye RD Congo kelen in kɔnɔna na ye ko maa caman bɛ olu bɛ ka degun sɔrɔ pankuru kɔni bɛ ka gɛlɛya kɛ pankuru kɔni bɛ se ka wuli sa yaasa lafiya bɛ se ka don cogo min na ko nka ko a ko kɔni guwanen don kosɛbɛ mugu ci ani maafa kɔni ko damadɔnbali kɔni ko o de bɛ yen min ye MONUSCO maaw ye k'olu fana olu ka maa minnu bɛ yen k'u bɛ fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ Kinshasa ale kɔnɔna na Laginɛ Conakry ayiwa k'u wulilen don activistes kama yen dɛ maa ko ni fanga tɛ kuntilenna kelen ye ko Guinée cɛ wulilen olu kama dɛ k'a ko maa tɛ se ka to yen tuguni k'i da sago fɔ ale ma wa olu tɛna jɛn n'a ye tuguni kunnafonidi ka kɛ fankelenma ye ka taa olu juguya la ko maa bɛ yen n'o bɛ bɔlɔlɔ sira kan nin waati in na n'i kɔni ni kabale tɛ taa fankelen fɛ k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ka se ka olu maaw kɔni k'olu ka baara k'a gɛlɛya u bolo ko Gabɔnkaw fɛ yen min ye kasoladon e k'o tɛna na y'a ko la wa min ye Ali Bongo nɔfɛ maa minnu minɛlen don u kɔni ye nkamu gosi k'a jira k'a fɔ ko nin waati in na ko a bɛ ka kɛ tajuru sara ye ko diɲɛ ka ɲɛ u ma ko yaasa min ye degun min filɛ nin n'u b'a kɔnɔna na u bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min ko nɔn tɛ nin waati ninnu na k'olu sɛgɛnnen don kabini u minɛna ko da tɛ ka don u ka kuma si la Amara an bɛ bi ta sɔgɔmada in na ta jɔ yan n'Ala sɔnn'a ma min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 ni o sera an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kibaruya kuraw di maaw ma bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18